Wallahi Dily. E karamɔgɔ bɛ se boli ma bɛɛ lajɛlen bolo. E ka kɔɲɔko la dugulamɔgɔw bɛɛ lajɛlen nana. Don kelen da kelen ka Ala minɛ ka taa kuntanko kɛ. Wallahi ne Dily sara yɛrɛ nimisara e Dily dɔɔni na a bɛ ni Ala ni kira cɛ. I furula hali sisan I dɛsɛlen n'u ka ɲinɛ ko I ex I dɛsɛlen n'u ka ɲinɛ o kɔ. Dily nin ye maloya ye dɛ. Ɔhɔ fili. E ni Ala cɛ e furula hali a tɛ kalo 2 bɔ. E ka kɔɲɔko la e fa ma kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ. Ni Dily sara yɛrɛ kɔni tɛ. Mais ɲini k'a yɛrɛ faga. Karamɔgɔ bɛ fɛn denmuso de bɛna furu. Mumia. E bɛɛ lajɛlen ni mɔn. Sare. A kɛra di. Karamɔgɔ bɛ fɛn. Dily. Tɛmɛ ka se ta ka di mɔgɔ ma mɔgɔw k'u sigi dɛ. Ko de bɛ na. Han? Wallahi Dily. Karamɔgɔ bɛ fɛn ni nin fɔra i b'i yɛrɛ faga. Ara yi. Nin ye maloyala ko de ye. Tu an tigɛr'i la. Wallahi e ma k'i fa ye. E ma k'i fa ye, e ma k'i ba ye. Isiki. Dily Sare. Mun kɛra de? Karamɔgɔ bɛ fɛn. Ni ne ko ma nimisa Dily dɔɔni na bi, n ye nkalon tigɛ. Subhanallah. A kɛra di. Dily. A bɛ se k'a ɲɛfɔ wa? Mun bɛ n'i cɛ cɛ? Karamɔgɔ bɛ fɛn. N'a tɛ se k'a ɲɛfɔ. N'a fɔra an ye Dily ka kɔɲɔ kɛ, hali a tɛ kalo 2 bɔ. Don kelen da kelen jaga Dily n'a ka ex. Ex ye fɛn jumɛn? A kamalen Dily n'a kamalen de bɛ to ka taga ni cɛ bɔra u bɛ taa manamana ko kɛ cɛ kɔfɛ. I furula I tɛ ɲinɛ I kamalenw kɔ. N y'a dɔn mun bɛ kamalen la o tɛ cɛ la. Aujourd'hui aussi c'est un autre. Cɛ ko k'a y'a haramuya. Fili o fila fɔ. O fila fɔ Batarden. Fili cogo di? Cɛ ka di ne kun tɛ fɛ ka perdre de o. Ayi. Mun karamɔgɔ bɛ fɛn. I jɔ. Dily ko cɛ jumɛn de kun ka di? Ne kamalen de kun ka di. E kamalen de kun ka di. E Batarden e kamalen nana ni woro ye yan wa? Ayi. E kamalen nana ni woro ye yan wa? Ni sɛbɛ kun b'a kɔnɔ mun na ma na ni woro ye? Ayi karamɔgɔ bɛ fɛn. I b'a dɔn fɛn kelen mun ye ne dabali ban wa? Ne ko munna musow n'aw furula a tɛ ɲinɛ o kamalen kɔrɔw kɔ. A t'u ka numéro effacer ka bɔ aw kun. Munna? Nka aw b'aw ka furu la aw hakili b'aw kamalenw la. Wa mun yɛrɛ ye problème ye dɛ kamalen de taara Dily susu f'a cɛ ka dilan kan. Ka susu yɛrɛ. U ye fɛn in kɛ n ko cɛ y'a sɔrɔ kamalen bɛ ka lafiya. O t'an siɲɛ fɔlɔ ye koyi ne b'o kɛ kuma bɛɛ k'a bɛ ne furu. Non. Sare diɲɛ banna. Non, Sare diɲɛ banna. Sare ne karamɔgɔ wɛnse malola. Malola b'a kɛ cogo di? Sare ne malola. Karamɔgɔ wɛnse ne malola ne b'a kɛ cogo di? O t'a bɛɛ la hali ni e bɔra ka taa misiri la kuma dɔ ne b'a wele ka na yan nɔ sini. Ne b'a fɔ n cɛ ye ko n bɛ ka na an ka so. Dily. E ban ka ne d'a ma. E jɔ sa e furu dɔn ne ye mun fɛ? Dily ne y'o furu salen ni. Ne ma fɔ ne tɛ cɛ in fɛ a karamɔgɔ ne kun tɛ cɛ in fɛ ne kun bɛ. E tɛ cɛ fɛ Batarden bɛ cɛ min fɛ o ye furu wa? O min fura b'i yɛrɛ dama mun na? Mun bɛ k'an dabali ban a bɛ ka kuma in fɔ a tɛ ka siran yɛrɛ. Dily ma miiri dɛ. Wallahi a ma miiri. Dily ma taa si. A ma taa si. Dily bɛ bolo yan cogo min na Ala de b'a dɔn. Ala. Dily e fa bɛ tiriki cogo min na Ala de b'a dɔn. Ala karamɔgɔ wɛnse. Dily yɛrɛ e k'a Dily ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. N'i furula ka ban mun b'i bila kamalentigɛ la? O y'a furulen diɲɛ kɛ ma n'i ma furu. Hali n'i ma furu o fila fɔ dangaden o fila fɔ. Le monde part en couille. O fila fɔ. I ni fila de bɛ kuma la, i ni fa de bɛ kuma la. Ne dabali banna Dily la o. Karamɔgɔ wɛnse o. I jɔ sa e ni Ala ni kira cɛ. I ye muso o muso ye k'a furula diɲɛ cɛ ma o bɛ laban hɛrɛ la. Ayi. O tɛ laban hɛrɛ kɛ. Cɛ min fɛ i t'i k'o fɛ fo min t'e fɛ. Batarden n'a kun bɛ fɛ sisan sɔrɔ mɛ furu. Ala karamɔgɔ wɛnse. Muso kelen t'a bolo. E k'o bɛɛ to yen sa e ka ne lamɛn ba ye. Dily filɛ nin Dily ye hɔrɔnkolon de. Don min e bɛ bɔ yan ka taa di cɛ ma kuma jumɛn fɔra e ye? A ma fɔ e ye k'i hakili to i cɛ la k'i ka n'i cɛ falen maa wɛrɛ la. Dily kumakan nasuguya bɛɛ fɔra i cɛ ye ko muso n'i y'i cɛ barika ɲini wallahi ko barika bɛ di i denw la. Ne m'o mɛn koyi ne m'o mɛn parce que. A f'i m'o mɛn. A man ne yɛrɛ ne t'a fɛ. Ex de kun ka di ye. O de ka di ne ye. I kamalen de ka di. La ilaha illallah. Wa ni I b'a sɔrɔ hali ni Dily n'a Ala kun y'a kɛ cɛ ma bɔ nin kalama ni Dily kun ye kɔnɔ ta sisan a bɛ fɔ ko cɛ t'a dɔn ka sɔrɔ kamalenba dangaden Batarden de t'a dɔn. Dily. Batarden don o fila fɔ ye. Batarden de ne ka kuma i ka kuma. Dily a ye mun de k'i kɔnɔ? Bi cɛw man ɲi. Ala. A ye mun k'e kɔnɔ? Non Sare bilahi fɛn dɔ bɛ Dily kan.
mundu maka. No, wallahi change Dily bara. Karamɔgɔ wanse foyi tɛ Dily kan jarabiko. Ale du cɛ ma kameleba in b'a nɔfɛ a mɛnna o. Ne y'a ni Dily ye tuma caman ne b'u ye. Ni sɛbɛkɛla don munna a ma ne furu. Mun ye sɛbɛkɛ ala Dily sabali sa. Dily kana malo sa kana malo. Kana ifa malo. Kana ifa ka Dily malo. Dily imiri sa. Karamɔgɔ wanse. Imiri. Cɛlakaw ko k'a fɔ ye k'a ka taa ka minɛn cɛ. K'u ye Dily haramuya i ko ala ye lɛ haramuya cogo min. Dily mun y'i bila nin na. Wa k'u ka furu nafolo bɛ segin dɛ. Dily ɲinɛna dɛ. An ka taa an ka minɛnw cɛ. Kana n'o fɔ. N'i y'o fɔ bilahi n bɛ tigɛ den tulo kɔrɔ. Minɛn foyi tɛ cɛ. Minɛn bɛ cɛ. Ni ko in bɛ négocier sare bilahi Dily bɛ taa nin furu la. Wa ni tɛ taa furu la i tɛ to ne ka so. Karamɔgɔ Ni bɛ tɛ taa taa furu la i tɛ to n ka so. An ka taa an ka ex fɛ yen nɔ. N bɛ taa an ka ex fɛ yen nɔ sisan ne yɛrɛ. I bɛ taa ex fɛ yen. Karamɔgɔ bɛ se a bɛ taa ex fɛ yen kɛ. Wallahi Dily kɔnɔma don ex den na. N t'a cɛ di. Wallahi n t'a cɛ di. N kelen de b'aw bila nin na. Ne kɔni y'a lawuli Mali. Denjugu wolo. Ni denjugu wolo o de bɛ a cɛ fala kamele la koyi. Ala cɛ ni cɛ ɲumanba ye cɛ jɛma sarama. Ɲumanya tɛ o n'a man ne dun. A man ne n'a man ne a fɔ ye k'a man di ye kɔɲɔ don e ma i da bara da bɛɛ ɲɛna o foto ma ta wa. Dily n'a man di mun ne ye kɔɲɔso. Ne ye kɔɲɔso don e de kama k'e ka wariko nata de kɛ. Wariko nata. Dily wariko nata. Dily ne ka wariko nata o tɛ wa. Ne ka wariko nata o de bɛna to e bɛ ka kamalen kanu o tɛ wa. Sara komi Dily tɛ ne bonya ayi a ka ɲi e tɛ ne bonya o tɛ wa. Ayi n'a fɔra an ka cɛ fɔ. n'o Sara Dily tɛ ne bonya bilen. Ni Dily. Ne fa ka wariko ka jugu to e de b'a dɔn. O yɔrɔ ye tiɲɛ dɛ. O yɔrɔ ye tiɲɛ. Dily Sara. Sinon Dily ba kun y'a fɔ ne k'a Dily ko k'a t'a la k'i ko n'a t'a la k'i b'a haramu. Mais furu ye diyagoya de ye Dily sera haji ma Dily ma mara ne fɛ yen. A ma fɔ furu tɛ diyagoya ye koyi. Ni Dily taara n'a ma ɲɛ a y'a fɔ ye k'a t'a la. N'a y'a kamalen invité kɔɲɔso la ni kamalen taara ko d'a kan i fana nɔ b'a la dɛ. Dily bɛ minɛ yɔrɔ min i fana kan ka sigi. Non. Ala cɛ i bɛ den di diyagoya la ayi ne t'i lamɛn ne t'i lamɛn ayi fana jo t'a la sa baasi cɛ ko teliya ne ma deli k'a ye ka teliya sa bilahi ne bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ an ka diɲɛ laban in kow bɛ ka ɲagami foyi tɛ ka kɛ bilahi ni Dily nafigiw tɛ. Jɔnni. Dily nafigiw de bɛ ka n ka diɲɛ karamɔgɔ ni wɛsɛ nafigi den. Dily Sara ne nafigi den. I escroc den. Sara ne nafigi den. E mago bɛ i den na wa. N'a y'i diya i den kana furu fo ka diɲɛ wuli. Ala k'a kɛ a ka gɛlɛn i bolo i yɛrɛ ka tila ka. Baasi tɛ Sara ne mago bɛ e la wa. A bɛɛ fɔ dɛ. A bɛɛ fɔ kɛ. N'i y'a bɛɛ fɔ o t'i kungo ye. A y'a ka ci fɔ ne na ne ma sɔn a la de. Ne mago bɛ nin na. Ne mago ma k'e bala yɔrɔ min ne mago bɛna k'e la. Jangarabu kakala. Ne ka sira t'o la. Mɔgɔ molobali. Ne ka sira t'o la. Wa ne fana ka Dily sira bɛ taa furu la. Ala k'a kɛ a kana furu yɛrɛ. Dily bɛ taa furu la. Bilahi Ala k'a kɛ a kana furu. Ne bɛ ka kuma f'i ye i b'i panpa k'i ɲɛkolonden ta k'i jɔ ko ne y'a don ta ne y'a kɔ ta. Sara da bɔ n ka kuma la. Ne n'i fa de bɛ kuma la i da bɔ ne la i y'a mɛn. Sara da bɔ n ka kuma la. I da bɔ n ka kuma la. Mun kɛra? E de bɛ nafigi den mun kɛra? Mun de kɛra? Ne la. Mun kɛra Sara ye? Sara i bɛ mun de fɔ Sara ye? E bɛ mun kɔ? Dangaden ta. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aw na wala ne sure ma wa? E fana ka ne. Dangaden Dily na isi. Dily billahi isi. Nugu Dily bɛ fara kɛ mun den na squad? Cɛnin ka di cogo di? Ne ma ɲɛ furu la ka ban e tɛ se ka jɛ cɛnin kɔ. Ne ko Dily bɛna miiri waati jumɛn ka hakili sɔrɔ? A bɛna kɛ waritigi ye den jumɛn? A bɛna kɛ waritigi o b'a sɔrɔ e kɛra musokɔrɔba a b'e furu wa? N bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye ni cɛ o cɛ y'i nege k'i bɔ nin furu la bilahi ni cɛ o cɛ y'i nege k'i bɔ nin furu la wallahi n'i ma kɛ wataganasi ye so kɔnɔ yan i ka fɔ tu. E ni Ala cɛ e kɛlen ka furu sɔrɔ ye mun b'e bila kamaletigɛ la? Mun de y'i bila kamaletigɛ la? E min b'e kamalen ko o t'e cɛ kun ka ban wa? Mun b'i bila kamaletigɛ la? O tɛ kelen ye cogo di? Fɛn ninnu bɛɛ fin cogo ye kelen manamana cogo ye kelen. Cɛɲɛw de tɛ kelen sinon fɛn ninnu bɛɛ ye kelen. N bɛ min f'i ye Dily billahi ni nin furu in sara nin sababuya la wallahi o y'an ka denifaya bannen. E ɲinɛna dɛ. E tatɔ n'i ye conseil min d'e ma Dily ɲinɛna. Dily i hakili t'a la an ka dugulamɔgɔ bɛɛ de nana e ka mariage. Dily Sara yɛrɛ hɛrɛ tɔgɔtɔgɔ nin k'e ka mariage. Ha Dily ni nin furu sara billahi n
Fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ bilahi ti yafi ma. Deli ni bɛ taa furu in na taa furu la han. E ma basi. I bɛ don so kɔnɔ cogo di? Ni ala ni kɛra cɛ ni ma taa nin furu la min haram. Deli n'i ma sigi ka taa nin furu la min haram. I tulo bɛ n na wa? Wa taara den. A tɛ furu fɛ o ye mun fɛ? A t'a dɔn ko diɲɛ bɛ ban o. I dun bɛ taa nin na dɛ. N'ala cɛ bɛ taa.